Jamana ko ka cɛni muso denmisɛnnin makɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw dankana min y'an ka kunnafoni kɛnɛ kan ayiwa bi kunnafoni kɔnɔna la bakurubaw o de bɛ tali kɛ min bɛ tali kɛ ayiwa AES ale ka yɛrɛmahɔrɔnya o kɔni o ɲinini na wulikajɔ belebele o kɔni kɛra min ye sifinnakaw n'a bɛ wele ko palais des pionniers ayiwa minnu ni olu bɛ cɛsirikajɔ la jamana yɛrɛ kɔni fana ye ayiwa olu tɔgɔla so min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye belebele min n'a farala ɲɔgɔn kan nɔ a kɛra anw ka minisiri min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Abdoulaye Diop ni o kɔni bɛ an ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabolo la fo ka taa bila minisiri min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka sifinnakaw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ani farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔli la ka taa se an ka dunan belebele min bɛ yen nɔ ni o de ye Basolima Bazi ni ale ye Burukina ayiwa jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ko commission AES o ɲɛmaaba Burukina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u nana ka se ka u dan ka se sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min ye kuma kunkurunin yaasa ka se ka jamanadenw olu lafaamuya ka fara o kan an ka sɔrɔ bosonbaw fo ka taa bila min bɛ tali kɛ an ka sɔrɔ kɛlɛcɛw olu yɛrɛ kɔni fana la ni o y'an ka dɔnyalakaw ye olu kɔni ye min ye baara kura kɛ baara min ni o kɔni o na mɛn ka fɔ tariku yɛrɛ kɔni fana la kalo 6 min ni a tɛmɛra sɔrɔ min n'u kɔni y'a kɛ k'a bila jamana wagande kɔnɔna la o bɛ t'i jɔ fɔ miliyari ayiwa min ye 133 fo ka taa se a kunkanfɛn o yɛrɛ kɔni fana ma ninnu y'an ka bakuruba ye an bɛna minnu walawala an ka bi don kibaru kɔnɔna la. I b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na an bɛ dayɛlɛnni kɛ ni an ka ayiwa jɛkulu belebele min bɛ yen n'o o ye AES ye a ka ja u ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko commission nationale ni o bɛ tali kɛ AES yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min ni a sigilen bɛ Burukina o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ɲɛmaaba n'o ye Basolima Bazi ye ale kɔni nana Mali kɔnɔna la min n'a kɛra palais des pionniers yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka se ka i ɲɛsin jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fana ma a ka ja sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni fana ma faamuya ani hakilinaw ye mun ye ayiwa baara jumɛnw ni jumɛnw kan ka kɛ ka se ka o ɲɛfɔ o sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni fana ɲɛna a kelen kun tɛ kɛnɛ kan nin nɔ fo ka taa bila Mali minisiri min bɛ yen nɔ n'u ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ k'o ɲɛ olu ɲɛnabɔli ma ka taa se sifinnakaw fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ minisiri olu yɛrɛ kɔni fana ma ninnu bɛɛ lajɛlen o kɔni u kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fana kan nɔ Basolima Bazi a kɔni kelen kɔ ka kuma yɛrɛ kɔni fana ta a ye a yira k'a fɔ min ye wulikajɔ ayiwa o waati o kɔni o sera ayiwa min ye farafinna denw ye fo ka taa bila AES denw yɛrɛ kɔni fana la ayiwa u kɔni u kan ka hakili to u yɛrɛ la ka wulikajɔ ka dɔ fara fanga yɛrɛ kɔni fana kan min ye maloya ka se ka o yɛrɛ kɔni ko u bɔ u ɲɛ yɛrɛ kɔni fana la ka ɲɛsin nanzaraw olu yɛrɛ kɔni fana ma min kan ka fɔ ani min kan ka kɛ waati min yɛrɛ kɔni fana la ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛ waati yɛrɛ kɔni fana la min ye yɛrɛmahɔrɔnya ye ka yira k'a fɔ a tɛ sanga fɛn foyi yɛrɛ kɔni fana la wa a tɛ sɔrɔ fiyewu fɔ min bɛ tali kɛ AES a sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu ka cɛsiri ale n'u ka wulikajɔ o bɛɛ lajɛlen u kɔni u ka sabati a ye a yira k'a fɔ ayiwa n'i y'a ye an bɛ bi la kunun de kɔni tɛmɛra kunun mun tora an ye ayiwa bi anw fana kan ka fɛn kɛ fɛn min ni an bɛ se ka o yira an denw ani an mɔdenw na sini k'a fɔ ko anw kɔni ye nin kɛ min ye an ka fasoko jamana ko la fo ka taa bila cɛncɛn jamana ko o kɔni fana la i b'a ye k'a fɔ a ka kuma ninnu a caman bolila ninnu n'a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni fana kan nka a kelen ma kuma ta Mali minisiri min yɛrɛ kɔni fana bɛ yen nɔ ni o ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli yɛrɛ kɔni fana ma ale kɔni kelen kɔ ka kuma yɛrɛ kɔni fana ta i b'a ye k'a fɔ ale ye dɔ fara min ye Basolima ale yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni fana kan ka yira k'a fɔ min ye sifinnakaw ye wa jɔyɔrɔ min b'o olu yɛrɛ kɔni fana la sanga foyi yɛrɛ kɔni fana to o la o de b'a yira k'a fɔ sifinnakaw olu ka wulikajɔ o kan ka kɛ diyagoya de kɔni fana ye min b'a to jamana ninnu ka yɛrɛmahɔrɔnya o na sigi a yɛrɛ kɔni fana ma nka min ye kuma kɔni kɔnɔna la da donna Mali ale ni Alizeri cɛ min bɛ yen nɔ kɔni bi ayiwa a ye a yira k'a fɔ maa ayiwa i bɛ se ka min ye i teri k'o sugandi nka min ye i sigiɲɔgɔn kɔni fana ye o sugandili o se o kɔni o t'i yɛrɛ bolo bi Mali ale ni Alizeri ka jɛ ayiwa a bɛ a kun bɔ nka a bɛ kɛ Mali ani malidenw olu yɛrɛ kɔni ka nafa ani u ka ɲɛta o yɛrɛ kɔni fana kama wa a ko nin baara in fɛn fɛn ni a kɔni kɛlen filɛ a ma kɛ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la wa a ma kɛ jamana ɲɛmaa fana tɔgɔ la wa ko k'a yira k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Mali ale ni malidenw olu yɛrɛ kɔni fana tɔgɔ la wa siga foyi kɔni t'a la Mali ale ni Alizeri olu ye sigiɲɔgɔnma de ye a ka ja a ka goya i b'a ye k'a fɔ ninnu kan ka u tɛgɛ yɛrɛ kɔni di ɲɔgɔn ma min b'a to gɛlɛya ni degun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu dara na se ka kuru cogoya min na. An bɛ taa min bɛ tali kɛ sigida a lakana sabatili kɔni fana la lajɛ belebele minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ diɲɛ tɔnbaw olu yɛrɛ kɔni fana fɛ n'a bɛ wele ko COP 17 min bɛ tali kɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa sigida a fɔ ka taa bila min bɛ tali kɛ ja o kunkanko kibaruya o bɛɛ lajɛlen kɔni fana kan wa min ni a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la scène internationale ou la batour wa ale yɛrɛ kɔni sen fɛ min bɛ tali kɛ Mali minisiri min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ka cɛsiri ni wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka sigidaw olu yɛrɛ kɔni lakanali fo ka taa bila
ayiwa kungo o sabatili yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma Mariam Tangara Dumbuya b'a k'a fɔ a taara ka Mali ka se ka o jɔyɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni fa o baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ a kɔni y'i da don fɛn caman na minnu ni olu bɛ kɛ mago ye ka ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ yen nɔ wa ni olu yɛrɛ kɔni ka dayɛlɛlen tɛ ka bila kɔgɔji yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bi dekun ani gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu jamana ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan i b'a k'a fɔ a sigira min bɛ tali kɛ baro la baro min n'a bɛ boli ni n'a ɲɔgɔnna su yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan a ye a yira k'a fɔ wa kɔgɔji sebaliya anw ka jamana ninnu kɔnɔna la o bɛna kɛ gɛlɛya belebele ye wa diɲɛ ma kan k'i hakili to gɛlɛya min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la hali kuma dɔw la laɲini dɔw olu bɛ kɛ an yɛrɛ kan kɛ jamana ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ nka ka se ka laɲini ninnu sabati an mago bɛ jɔ min ye ayiwa kɔgɔji o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la n'a ma ɲɛ o yɛrɛ kɔni t'i fɛ yen a bɛna i ka baara caman ka se ka olu lasegin kɔ o siratigɛ la ale kɔni ye wele da kɛ min ye jamanaw ye jamana minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni gunnen tɛ kɔgɔji yɛrɛ kɔni fɛnɛ la olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔ la n'a ma ɲɛ ko kɔni bɛ nin kɛcogoya kɔni fɛnɛ la u ka se ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ min n'a bɛ kɛ ka ɲɛsin o jamana ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma dɛmɛ o bɛ tali kɛ diɲɛ jamanaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ don an ka kungo fo ka taa bila an ka sigidaw olu lakanali yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u k'u hakili to nin jamana kofɔlɔ ninnu na olu na se ka dɛmɛ girimanw sɔrɔ cogoya min na min ye dekun ni tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ka se ka o bɛɛ lajɛlen ko o dalakuru tariku ale kɔni kɛkun ye yaasa min ye ayiwa boloma ka da a fɛ min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔ kɛlɛcɛw olu la ni o ye douaniers olu kɔni fɛnɛ ye u ye baara min kɛ nin waati laban ninnu na wa ɲɛmaaba kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ don tariku o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari k'a sabu yɛrɛ kɔni kɛ kalo 6 min kɔni tɛmɛra baara minnu kɛra o kɔni kɔnɔna la jatew olu yɛrɛ kɔni bɔra jate kɔni nana yira k'a fɔ min ye miliyari 500 ka taa bila min bɛ tali kɛ a buruburu 33 la fo ka taa dɔ bila o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔni fɛnɛ la an ka sɔrɔ kɛlɛcɛw olu kɔni ye wulila ka jɔ kɛ n'o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye k'o di anw ka jamana o wagane yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ baara min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ a diyara min ye ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye n'o ye douaniers olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaba kɔni fɛnɛ ye l'inspecteur général Cheikhna Amala Diallo ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ min n'o kɔni kɛra a ye foli waleɲuman dɔ ani bonyamasegin k'o kɛ ka ɲɛsin a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma nka yanni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛ ayiwa min ye tasi bila foli o kɔni kɛra douaniers minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni kɔnɔna la ala sera u ma k'u ka kalifa yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔ la min ye tasi bila kɛra olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka tila ka cɛden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ la diɲɛ don o don ayiwa ka se ka ɲini u fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri ani u ka baaraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan min b'a to laɲiniw ye min ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na se ka sabati cogoya min na kalo 6 o jate kɔni bɔra san kɔnɔna la a tɔ tora kalo 6 filanan o kɔni o b'a la ka na min ye ɲɛmaaba kɔni ye a ye a ɲini u fɛ u ka cɛsiri kɛ cɛsiri min ni o bɛna se k'a to ayiwa wulikajɔ min n'o fanga fɛnɛ bɛna bonya o na se ka kɛ sababu kɔni fɛnɛ ye dɔ na fara sɔrɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka cogoya min na an bɛ to halisa AES jamanaw olu kɔnɔna la min ni a bɛ tali kɛ Mali Burkina ka taa se Niger jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa AES o kɔni o sigili a bɛ a san 2nan na bi a fanga ani a mara o kɔni o bɛ min bɛ tali kɛ ayiwa Burkina masakɛ ni o de ye capitaine Ibrahima Traoré ayiwa o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kalo 6 min kɔni tɛmɛra baara minnu kɔni ni olu kun bolodalen bɛ ayiwa ni tɛgɛ sera ka don olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la kalo 6 fɔlɔ min kɔni kɔnɔna la min ni min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra min ni min tora olu fɛnɛ ni olu kan ka sabati i b'a k'a fɔ da kɔni donna ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ la nka an bɛ ladonnali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa o jɛkulu min ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigira halisa min ye Basolima Baziye ale tun bɛ o jɛkulu o ɲɛfɛ fo ka taa se ayiwa min bɛ tali kɛ anw ka ambassadeur n'o ye Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔlata ye Musafa Traoré ale ni Basolima olu kun kelen bɛ ka nin kɛnɛ sanuma in ka se ka o yɛrɛ kɔni o ɲɛminɛ ayiwa baara ninnu kɔni daminɛ la u ye bilali kɛ ni o kɔni ye baara minnu ni olu kɔni kun bolodalen bɛ ɲinɛ san yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye AES ka san 2nan kɔnɔna la ayiwa o baara ninnu na jumɛn ani jumɛn olu de kɔni kɛra u y'u tɛgɛ don o baaraw la ka se ka jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ nimisi wasa ale ni min ye bonya ani karama o kɔni o sɔrɔla baara ninnu bɛɛ lajɛlen o kɔni o kɔnɔna la a kɔni kun tɛ min bɛ tali kɛ baara ninnu ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ baara min kɛra a kɔnɔna la dɛ nka kalo 6 fɔlɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛra ayiwa laɲiniw ye mun ye yalima olu sera ka sabati kalo 6 fɔlɔ in kɔnɔna la wa a kɔni baara min ni a kun cɛra a cɛra nisɔndiya ayiwa ale ni bonya ani karama yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min b'a yira k'a fɔ ko kalo 6 minnu natɔla yɛrɛ kɔni fɛnɛ filɛ ko kura tuguni baara tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa ko ni gɛlɛya foyi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma don a la fɛɛrɛ ni dabali natigɛ min b'a to o baara ninnu bɛɛ lajɛlen na sabati cogoya min na
An bɛ taa Seko ale ni donc o kibaruya kɔni fana la ka bɛn ni an ka minisiri n'o ye Mali minisiri min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ Seko ani donc ani an ka kɔrɔlenw o bɛɛ lajɛlen na se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na wa ka bɛn ni jɛkulu min ni o de kɔni fana bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Union des jeunes Sonike ni a ɲɛ minɛlen bɛ min ye Bala Jakite ale yɛrɛ kɔni fana fɛ minisiri y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye sigi ka baro dɔ kɔni kɛ ni jɛkulu ani a maa ɲɛma o de kɔni fana ye u kɔni y'a jira k'a fɔ olu nana ka na min ye bolomadali ka se ka o kɛ minisiri yɛrɛ kɔni fana ye u bɛna baara minnu yɛrɛ kɔni da don ni o kɔni bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛ belebele dɔ kɔni fana la ni a bɛ wele min ma ko congrès international de la jeunesse Sonike min ni a bolodalen bɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 18 san 2026 min n'a bɛna kɛ an ka jama dalajɛ so belebele min bɛ an fɛ yan nɔ ni a bɛ wele ko CICB Bamakɔ de kɔni kɔnɔna la ko a laɲini de kɔni fana ye kana se ka bonya ani bonyamasegin k'o da minisiri yɛrɛ kɔni fana kɔrɔ o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra minisiri fana ye min bɛ tali kɛ a ka nisɔndiya ani a ka sewa ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni yira ka bɛn ni baara minnu ni o yɛrɛ kɔni o kɛlen filɛ ni a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni fana ye fanga o na don anw ka seko ani an ka dɔnko o baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni na ko kura tuguni ni de bɛ dansigi a ka bi ni o bɛ tali kɛ an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na min ni an ka ɲɛmaaw y'o sɔrɔ k'o di an ma an ka se ka o kɛ aw fana ye garisɛgɛ ye minnu sɔgɔlen bɛ anw na waati bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la ni o de ye Tamtam TV ye an bɛ a ɲini aw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ an ka ja minnu ni olu yɛrɛ kɔni n'a bɛ olu ye a ka commenter ani ka aimer wa ka se ka an ka ja ninnu partager an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana lakana ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni lakana basigi ani bɛn ni kelenya halisa ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ